Yɔrɔ Mali ni Guinée o ka bolodi ɲumanw kuma kɔnɔna la k'i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ bɛnkan 10 la u sera k'o bolonɔbila kɔni kɛ n'an b'a fɔ o ma ko accord o la fɔlɔ k'i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ an ka jamana minisiri a ka wulikajɔ la ka se ka taa nin sigi k'o kɔnɔna kɔni baaraw la n'an b'a fɔ o ma ko 9e session grande commission mixte coopération Guinée Mali n'o baaraw timɛla wa Guinékaw fɛ yɛrɛ nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya mun bɛ tali kɛ wa novembre tile 17 san 2022 k'i b'a ye k'a fɔ nin baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni kun bolodalen don an ka minisiri bɛ tali kɛ Abdoulaye Diop la ale ka wulikajɔ ani délégation caman kun bɛ a kɛnɛ kan ka taa se Guinéenw ka minisiri fana ma n'o bɛ tali kɛ Dr Mori Sanda Kuyate ale fana ka baara ɲɛsinnen bɛ Guinée ani jamana wɛrɛw ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma fɔlɔ k'i b'a ye k'a fɔ Mali ni Guinée a ye bolonɔ kɔni bila sɛbɛn in na cogoya min na mun bɛ tali kɛ wa a bɛ fɔ o ma ko cadre juridique sariyaw bɛ ka wa kɔrɔfɔ fɔ cogo min na olu bɛ se ka baara kɛ o minɛn kɔnɔ cogo min na mun bɛ tali kɛ Mali ani Guinée ka tɔnɔbɔ bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na bɛɛ k'a fɔ o sigilaw de kan o de senfɛ mun bɛ tali kɛ ni bɛnkan 10 in na bɛnkan dɔw bɛ kuma jumɛn kan mun bɛ tali kɛ bolodi ɲumanw kɔnɔna la bɛnkan in kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ a bɛnkan fɔlɔ ye n'o bɛ tali kɛ a Gali la ko bɛnkanw sɔrɔla mun bɛ tali kɛ ka se ka bolodi ɲuman kɛ cogo min na jago bɛ se ka yiriwa o kɔfɛ tuguni bolodi ɲuman ka se ka kɛ cogo min na mun bɛ tali kɛ lakanako la wa jamana ani maaw bololafɛnw fana ka se ka sabati cogo min la kɔfɛ mun bɛ tali kɛ bɛnkanw fana sela ka sɔrɔ mun bɛ tali kɛ kɛnɛya bunakun ka kɛnɛyako bɛ se ka bila wa don dala cogo min na o kɔfɛ tuguni mun bɛ tali kɛ bɛnkanw la bɛnkanw sela ka sɔrɔ fana mun bɛ tali kɛ an ka dugukolo nafolo olu bɛ se ka labaara cogo min na ka tɔnɔbɔ kɛ an bɛɛ lajɛlen ta ye o kɔfɛ tuguni mun bɛ tali kɛ wa anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ mɔni o bɛ se ka yiriwa cogo minnu la ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ bɛnkanw fana la ka se ka bila cogo minnu la wa maaw ka olu kɔni bɔ misaliyala kaso la ka taa kaso wɛrɛ la walima maa bɛ jamana dɔ la k'i minɛ jamana dɔ la ka taa n'i ye jamana wɛrɛ la o n'a ɲɔgɔnnaw n'o fɔ ma ko extradition ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ bɛnkanw fana o sela ka sɔrɔ cogo minnu la wa ni maa nɔ bɛ ko la n'o fɔ ma ko matière pénale i kan ka ɲɛgɛn ko minnu la ka wulikajɔ fana kɛ sariya ka bolo kan entrée judiciaire ka se ka olu baaraw timɛ o kɔfɛ tuguni mun bɛ tali kɛ tuguni halisa matière civile et commerciale ni maa nɔ bɛ ko la ayiwa k'a fɔ sariya i ye sariya sɔsɔ walima i ni maa wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na walima jago bolo kan k'i b'a ye k'a fɔ ka se ka taa i nɔ minɛ hali n'a kɛla yɔrɔ wɛrɛ k'i bɔ yen ka taa ni jamana wɛrɛ la o n'a ɲɔgɔnna n'a fɔ ma ko entrée judiciaire mun bɛ tali kɛ tuguni o kɔfɛ bɛnkanw fana sela ka sɔrɔ cogo min na ni maa minnu kɔni minɛla ka i condamné ka i sariya i nɔ minɛ k'i ɲagi ka i bila wa i bɛ se ka bɔ yɔrɔ la ka tila ka taa yɔrɔ la n'o fɔ ma ko transfèrement bɛɛ k'a fɔ o kumala o kan mun bɛ tali kɛ wa bɛnkan waleya dɔ fana la jamana bɛnkan ninnu bɛ se ka kɛ sababu n'a fɔ ma ko mémorandum d'entente ka fara ɲɔgɔn kan ba kɔni kɛ cogo minnu la Mali jamana ale ni Guinée jamana o bɛ se ka wa bɔ ɲɔgɔn na ko nin kɛ n'a fɔ ma ko gouvernance migratoire intégration africaine ka se ka bɔ ɲɔgɔn na k'a fɔ Mali ka bɔ ka don Guinée ka bɔ Guinée ka don Mali la a kana kɛ ni gɛlɛya foyi si ye yaasa ka se ka ɲagali di nin ko in ma k'i b'a ye k'a fɔ bɛnkan in kɔni kɛla bɛnkan ye mun kɔni kɛla sababafɛn ye jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ hakilina mun kɔni bɛ yen nɔ o de ye ka se ka baara ninnu kɔni waliya san 2 bɔ ɲɔgɔn ko kɔnɔ komi a filɛ bɛ cogo min na k'a kɛ joona joona bɛɛ ye k'a fɔ a mɛnlenba a ka se ka bila sen kan wa bɛɛ ye k'a fɔ wa Guinée délégation o yɛrɛ fana o ye nisɔndiya sɔrɔ kosɛbɛ ka se ka Mali ani maliyɛn fɛn fɛn taara nin baaraw la minisiri n'a ka nɔkamaw bɛɛ lajɛlen k'o fo ka tila k'o waliman fana dɔ tuguni Mali ye nin cɛsiri min fana kɛ k'i b'a ye k'a fɔ Mali ni Guinée o ka bolodi ɲuman kɔni sisan ko tɛ mun bɛ tali kɛ laɲiniw la halisa tuguni i b'a ye k'a fɔ fɛn dɔ olu sɔrɔlen bɛ ka ban n'u bɛ tali kɛ wa dɔw la olu kɛlen bɛ sababafɛn ye misaliyala wa Guinée port yɛrɛ Conakry port k'i b'a ye k'a fɔ wa ka o labɛn ka ɲɛ o baaraw kɛla wa laɲini wɛrɛ bɛ yen tuguni hali n'a kɛla ka se ka terrain sira kɔni o boloda ka bɔ Guinée Conakry fɔ Mali yɛrɛ la o ka se ka wa na don nataw la laɲiniw kɔnɔ wa mun bɛ tali kɛ fana wa dugukolo nafolo n'o fɔ ma ko mini sanuko bunakun kan o bɛna fɛɛrɛw fana tigɛ jamana fila in cogo min na ka se ka bolodi ɲumanw kɛ cogo min na wa jamanaw bɛ dancɛ bɔ jamana ninnu bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye o hukumu kɔnɔna la a bɛ kɛ sababu ye cogo min na fɛɛrɛw ka se ka bila sen kan wa sanu ka se ka bɔ Mali la ani Guinée ka nafa sɔrɔ bɛɛ lajɛlen fana ma komi i b'a ye k'a fɔ laɲiniw bɛ mun yɛrɛ nɔfɛ n'u bɛ tali kɛ laɲini caman la ka ɲɛsin fo min ka hakilinaw ma o kɔfɛ tuguni o bɛna fɛɛrɛw fana bila sen kan cogo min na baaraw bɛ se ka kɛ bɛn kelenya ani sariya ka bonya hukumu kɔnɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'an bɛɛ lajɛlen ma